ko Vanessa Lesi ye bololo sanfɛ baarakɛla ye Buea dugu la ka ale to bololo kana laraweli la ko a balila ka kibaruya ye ko Paul Biya sara Cameroun jamanakuntigi fɛrɛ foyi tun t'ale bolo k'o kibaruya sɛgɛsɛgɛ o la ko a wajibiyara ka marabagakulu kɔnɔ fɔ olu nana kibaruya in nkalontigiya tuma min ani k'a fɔ ko kibaruya kuntan don. Jude Mbaku DMRTV kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ jamanakuntigi kunkantan in kibaruya koloncari fanga bɛ sɔn ka bonya Cameroun san nata kalafili wagati mana se n ye balata Boris Karloff sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ k'a ɲininka n'anw bɛ se ka kibaruya in sɛgɛsɛgɛ. Buea dugu worodugu tilebi yanfan kunnafoni di so CBS ɲɛmɔgɔ ye san 5 de kɛ ka 2018 jamana ɲɛmɔgɔ kalata kibaruya sɛgɛsɛgɛ. Ale y'a jateminɛ k'a fɔ kibaruya kolonw carita cayara ka a kun kɛ dalulu jɔnjɔnw sɔrɔbaliya ye. 2025 jamanakuntigi kalata masurunya la a b'i labɛnna ka kibaruya jɛlenw di walasa ko ka kalatalaw dɛmɛ u ka latigɛ ɲumanw ta. Balata Boris Karloff kunnafoni di so CBS Buea station ɲɛmɔgɔ. Jude Mbaku fana ye kunnafoni dila ye DMRTV sɛbɛnnijɛkulu ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Buea. Sɛgɛsɛgɛli baara dɔnbaga wanɛ don yɔrɔ la yɔrɔ min ni kunnafoni kuntancari ye tiɲɛli kɛ ka tɛmɛ. Jude Mbaku ko ale ye kulu caman ye minnu ye bɔlɔlɔkan kunnafoniw cari ka jama lafili ani ko o kɔlɔlɔ bonyara kosɛbɛ. Professeur Kingsley Gange kunnafoni di kalanfa. When the Lions went to Côte d'Ivoire for the African Cameroun tolancikulu tagalen Côte d'Ivoire farafina sɛkasi donnow ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan. Ŋunuŋunu kumaw tun cayara ko nzi ye Clinton ye walan sɛmɛ wa banbagacikuluw de tun ye o kibaruya cari ka caya. O ma kɛ bɛnsema ye fana dɛ ko labɛnnen de tun don. O tun dabɔlen don a kama de ka mɔgɔw don fili la. Monsieur Karloff y'a ɲɛfɔ ko Cameroun kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ u ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛw senfɛ. Kɛrɛnkɛrɛnya la ko musaka ntanya kosɔn, lakana faratiw kosɔn ani kunnafoni ɲumanw sɔrɔli gɛlɛyaw. Njo Dzeka Danhatu kunnafonidila. Aw b'a kalama ne delila ka taga dugutaga baarada bolofarakulu mɔgɔw fɛ yen k'u ɲininka bolifɛn jate sigilenw hakɛ ye min ye kɛrɛnkɛrɛnya la Buea dugu bolifɛnw kɔni u ye ne jaabi ko n yɛrɛ ka taa n jɔ sirada la ka bolifɛnw tɛmɛtɔ jate. Ninnu gɛlɛyaw n'u ta bɛɛ dɔnnibaga wanɛ dɔw i ko Professeur Kingsley Gange Bourse Fulbright sɔrɔbaga don ani kunnafoni di kalanfa don. Olu kodɔnna wanɛw b'a fɔ ko nafaba de bɛ kunnafoni di sow la kalanli la ani ka tilennenya kunnafoni di cogo kalan kɛ. Jilaja kan ka to senna fɔ sariyaw ka ta ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli nɔgɔya. Cameroun yan sariya sunba kɛlen don k'o boloda nka sariya kisɛ de ma ta fɔlɔ ka kibaruya sɔrɔ nɔgɔyali latigɛ. Bɔlɔlɔkan kunnafoni di sow cayali kɛra sababu ye ka kunnafoni koloncari la wara Cameroun kosɛbɛ. O y'a to kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli ma nɔgɔ kunnafonidilaw caman bolo nka o bɛɛ n'a ta kunnafonidilaw y'a lase ko olu ni galabu bɛna to ɲɔgɔn na ka kunnafoni kolondi kɛlɛ. Lamisa Sangare, Njo Dzeka Danhatu tɔgɔ la, VOA News, Buea, Cameroun.